Jama bɔra ka caya ka na stade du 26 mars la ka jira k'a fɔ k'olu b'a fɛ Mali sariya suma kura ka bila sen kan. Abdoulaye Sako ale y'olu dɔ ye. Ale fɛ sariya suma kura in ye Mali kura tasira yɛrɛ de ye. Bon ne nana y'a ko a ka di n ye, n na kun ye k'a fɔ ko oui, bɛɛ fana b'a fɔ ko oui. I ɲɛ b'a la, a bɛ fɛ ka fɔ kun min na parce que dɔ de don a bɛ Mali kɛ Mali kura de ye. Dimi min donnen don a la an b'o dimi bɔ quoi. O de don. Jama minnu bɔra olu cɛma maakɔrɔw, sifinw, cɛw wa musow fana bɔra ka caya. Mariam Sekou Traoré ale ye lakɔli karamɔgɔ ye mun tun bɛ nin kɛnɛ in kan 26 mars ntɔnɔnta kɛnɛ la. Ale fɛ sariya suma kan ka falen sabula sariya suma mun bɛ sen na o kɔrɔ la. An ka jamana sariya sunba ko don. An bɛ fɛ sariya sunba ka falen. Munna an bɛ fɛ ka falen parce que sariya sun min tun b'an kunna an tɛna fɛn dɔ peremeye sababu mɛnna. O sogo ɲini ka san o san 35 de ye. Nin dun an yɛrɛ de nin sɛbɛn k'a bɛn waati min o taabolo la. O de kama an bɛ fɛ a bɛɛ ka jama ka sɔn ma quoi. Wulikajɔ in kɛnɛ kan fana maaw tun nana ni u ka duloki kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o mun sanfɛ a sɛbɛnnen bɛ ko yɛlɛma kan ka kɛ. O finiw ɲɔgɔnna o bɛ Seiduba Kulibali la. Ale nin kan ko sariya suma kura in kɔnɔ o bɛ tali kɛ laïcité de kun kan. Ale fɛ o de ye jɔsen ye waasa malidenw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Fɔlɔfɔlɔ ye laïcité ye. Ne b'a dɔn depuis lawale la an ka jamana nin kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ta yan ka balo ɲɔgɔn kan lafiya la. Tɔɔrɔli t'a la tɔɔrɔli t'a la. Silamɛya donna an fɛ yan depuis silamɛya san 100 fɔlɔ. Bon o nana ka sɔrɔ laada ni fɛnw ni an fɛ yan an sigira o kan ka balo o kan. Mali ɲɛmaw olu fana tun bɛ nin wulikajɔba in kɛnɛ kan stade du 26 mars la. Nin wulikajɔ mun bɛ dansigi sariya suma yɛlɛmani campagne la o mun kalata yɛrɛ bolodalen don ka bɛn nin karidon juin kalo tile 18 ma. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.